Balmao a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi yɔrɔ sunkalo ale tile 21 o ye bi ye min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o y'a to bi luluninkaw fɛ dugu min bɛ ko Ninbugu olu kɔni sera ka sugu foli ta ka ɲɛsin a fana ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Bayiba mairie du district la k'a fana fo ka Sori Kɛmɛso fo Amadu Gasama k'ale fo domaine kɔnɔna na Jalafarakaw ka maire Seydou Sako ka foli ta ka ɲɛsin ale ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye monsieur le ministre Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo Siriban Bacili ka foli ta ka ɲɛsin a ma Jaba Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo Madu Nama Keyita o fana b'ale kɛrɛfɛ ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Falaye eko benge ta kuma ma se fiyo kunungu a y'an taa ne Falaye benge ko denmisɛnnin minnu bɛ an fɛ yen a y'olu ɲininka k'olu bɛ mun baara la dɔ b'an fɛ yen ale ye Bakari Bozo ye ale nalen don ka bɔ Segu ale tun bɛ fini bi ko yɔrɔ minnu na machine na ta tɔgɔ ye di pressing courant bɛ tigɛ sa gasoil tɛ yen ale ko k'ale bɛ ka t'i débrouiller dugu kɔnɔ sinali fana a y'o fana ɲininka o ko nin waati in na ko taji tɛ ka sɔrɔ ale bɛ soudeur kɛ min bolo courant tɛ na ale fana bɛ ka t'i débrouiller ko débrouiller ye mun baara ye ne ko n ko bɛnkɛ duguba kɔnɔ yan an bɛɛ de bɛ bɔ ka taa an débrouiller ministres bɛ t'u débrouiller fonctionnaires bɛ t'u débrouiller impôt mɔgɔw bɛ t'u débrouiller an bɛɛ de bɛ débrouiller la duguba in kɔnɔ yan bɛnkɛ k'o tuma na ko anw bɛ balo n'an hakilina fɛrɛ ye sa kɛ o de la k'an ka misiriw falen don maaw la ko limaniya t'u dusukun na Falaye ko an yɛrɛ tɛ baara jɔlen na an tɛ foyi la ka wulikajɔ kɛ an wuli o wuli an b'a fɔ nin ma ɲi nin ka ɲi nka an yɛrɛ bɛ ka mun k'an yɛrɛ ye bi n k'a taa kuma sera so n'a donna anw de tu la sisan a n'a mɔni min maa wɛrɛ fɛ yen sini nin ye bɛnkɛ ka suntigɛyɔrɔ kuma ye Falaye n'an bɔra o la Falaye ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi dɛ min ye sɛmɛyɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri tigɛli ja Falaye ko maa min mana kaba fɛnba fofo nɔ na min taara n'a ye t'o ɲini k'o fana ye o bɛ sɔn ka fisa i ma kosɛbɛ dɛ anw ka sigidaw bɛ cogo di bi Falaye o don ko n bɛ t'o maaw u bɔra k'a jira an bɛɛ lajɛlen la Falaye ko k'a daminɛ kununko marisi kalo tile 9 na ka taa bila tile 15 nata in na k'an k'an kɔlɔsi Falaye fundenikisɛ a bɛna bɔ 34 na ka taa se 45 ma an ka marabolo fa 14 bɛɛ lajɛlen na météo ko k'an k'an kɔlɔsi Falaye min ye fini dontaw ji mintaw waleya minnu n'an bɛ olu sigi sen kan ani maakɔrɔ minnu b'an bolo an ka olu fana bɛrɛ dɔn ka baara kɛ tile kɔrɔ k'o jɔ kosɛbɛ an fariw an kana to ka fama ji ma Falaye min ye météo nin kuma in fɔ nka anw fɛ yan sigida lakana ko yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na bi an ka jamana kɔnɔ Falaye fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don yaasa an ka sigidaw bɛ se ka lakana cogo di anw maliyɛnw Falaye an yɛrɛ bɛ hakili bɛ an yɛrɛ ka sigidaw la wa waati yɛlɛma ko min filɛ nin a n'a kɔlɔlɔw yɛlɛma an ɲɛ bɛ an yɛrɛ la wa min ye yirituru minnu bɛ sigi an fɛ sigida lakana min bɛ kɛ an fɛ kungow tiɲɛni min bɛ ka kɛ bi forow tiɲɛni min bɛ ka kɛ bi jitɔyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ cogo min na bi yɛlɛma ko an jan b'o la wa an ka ko kuma caman ye min ye kuran t'an bolo ji t'an bolo kalan ti ka kɛ kiiri ti ka tigɛ ko k'a sɔrɔ an b'o kɛ kɛnɛ minnu yɛrɛ kan dɛ foro minnu ye an lafiya yɔrɔw ye yiri minnu bɛ nɛɛma di an ma min ye kungow ye ani kungo sogow bi ko donso yɛrɛ bɛ sogo faga yɛrɛ wa Falaye sigida lakana kɔlɔlɔ ko an ɲɛ bɛ o de la an kunna tan an tɛ jiri turu an tɛ yiri lamɔ maa mana yiri turu ɲinan Falaye ni kalo kelen tɛmɛna taa ɲininka k'a ye yiri turu yɔrɔ ma a t'a yɔrɔ ye kuma tɛ ka yiri yɛrɛ ye ko bɛ se ka to senna cogo di bi gɛlɛya min bɛ an kan an jamanadenw an fasodenw an minnu ye sigidatigiw ye Falaye k'an ka bɔ kuma mugu la koyi an ka hakili to an ka sigidaw la an ka hakili to waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la a degunba bɛna kɛ mun ye dɔgɔtigɛba charbon dilanba min ye gazi saw ni fɛn kirikaraw ye Falaye ni sisimugu ni lahawta baara mun bɛ kɛ ni funteni bɔra n'a ma anw minɛ a bɛ jɔnni minɛ min ye funteni ye
k'a don bɛrɛla ka baara kɛ n'a ye o fɛɛrɛw ma sigi sen kan an fɛ yan wa bi an ka jamanaw kɔnɔna fala ye miirina ni hakilina bɛ sigi ka baara kɛ fɛn o fɛn na n'o ye hakili jagabɔ ye anw ka jamanaw ka teli o ma sabula bɛɛ lajɛlen kɛlen don jeni ka ɲimikɛla ye ka bi labɛn ka sini kɔnɔ k'a to ala ma fala ye jamana tɛ se ka taa ten goyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waati in kɔnɔna na bi fala ye u ko k'an k'an kɔlɔsi sabula bi mun bɛ k'an bɛlɛ o ye an yɛrɛ ka sigidaw olu tiɲɛni kungow tiɲɛni forow tiɲɛni bagan mara yɔrɔw tiɲɛni hali an yɛrɛ ni lafiya yɔrɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen halaki min ye bi n'i y'an ka gaw ta k'u lajɛ charbon feerelaw charbon dilannaw lɔgɔ dilannaw lɔgɔ yɛrɛ tɛ ka ye a sɔngɔ ka gɛlɛ min ye charbon ye a sɔngɔ ka gɛlɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'a lajɛ k'a fɔ an ka yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ sigida yɛrɛ lakana mali kɔnɔ bi fala ye 100 saradala 60 o degun de bɛ an kan yirituruw tɛ yirituru ye kungo labɛnw tɛ kungo labɛn ye t'a don kungo la olu bɛ ka caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yiritigɛ kɛlen don maa caman t'a la ye maa minnu yɛrɛ bilalen don k'olu ka yiritigɛlaw la fɛnw la kɔlɔsi fala ye olu bɛɛ lajɛlen y'o yɛlɛma k'u ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye boulangerie-tigiw ko lɔgɔ tulu dilannaw ko lɔgɔ charbon dilannaw ko lɔgɔ musow ko lɔgɔ min ye gwadonnaw ko charbon fala bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ min bɛ o la bi o y'an ka siniɲɛsigi de tiɲɛnen an ye kogo min donnen don ani gɛlɛyaw cɛ ani funteniba ninnu cɛ fala ye o ye nɛɛma min bɛ yen o ye yiri min bɛ yen ala yɛrɛ ka hinɛ bɛ se ka maaw sɔrɔ cogo di fala ye k'anw to charbon ba la don o don k'anw to min ye an ka ko kungo n'an ka falaw n'an ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lahali la don o don ko ɲininkali min bɛ kɛ bi fala ye yalama fɛɛrɛ bɛ yen wa an ka fɛɛrɛ ɲini an k'an sigi ka hakili jagabɔ o la min ye jalo ye ale ko fɛɛrɛ b'a bolo fɛɛrɛ in ye mun ye fala ye an k'an sigi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an k'a dɔn k'a fɔ an ka sigidaw tɛ taa an yɛrɛ kɔ koyi nin tɛ gouvernement ko ye nin tɛ politique maa ko ye nin ye an bɛɛ lajɛlen ka siniɲɛsigi de ye sabula n'i donna so i tɛ se ka suna n'i taara kungo i tɛ se ka suna i tɛ se ka sigi baarakɛyɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen funteni ye climatiseur se tɛ bɛɛ ye o kɔlɔlɔ bɛ se ka lakɛlɛ cogo di ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma o la sa min ye dɔgɔko ta fanfɛla ye ani charbon tigɛ ta fanfɛla fala ye k'o ban k'o dagajugu bɔ an da la pewu ka se ka na ni fɛn ye min bɛ gwadumusow nafa o ɲuman o bɛ jalo bolo ni ala sɔnna a ma fala ye don nataw la an na u wele u ka n'u sigi u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an bɛ kuma o kuma na a ka jugu n'a bɛɛ ye. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw ye wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta
n'i yɛrɛ ta ye. Fala ye kunungo cybercriminalité la min ye Yusuf Sisogo ye ni ale kun welela kiiri tigilamaw fɛ k'a sababuya kɛ ko a ye gafe dɔ sɛbɛn ka ɲɛsi jamana ɲɛmaa dɔ ma Fala ye. Ale ka kiiri tun bɛ kunungo cybercriminalité la. Kiiri kɔrɔ ye mun ye Fala ye. Tribunal président ale de bɛ kiiri jalatigɛli kɛ. Greffier a b'o sigi a numan fɛ. Procureur ale min ye nominali kɛ ale bɛ sigi min ye a kinibolo fɛ. Maa min bɛ jɔ a ɲɛma sa o ye maa jalakilen ye ni surandonbaga b'o bolo o bɛ fara o ka Fala ye. Kiiri bɛ kɛ ten n'a baaraw bɛɛ lajɛlen banna tuma min ni bɛɛ lajɛlen lamɛnna président de tribunal ale de b'a fɔ sa n b'a jaabi d'aw ma nin don in min ye kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko ASEP u ko ko kunungo k'u taara cybercriminalité la Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Sisogo ni ale yɛrɛ directeur de publication journal min tɔgɔ ko l'alternance a ka kiiri kɛra kunungo cybercriminalité ale la ko ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ fan bɛɛ lajɛlen lamɛnnen ko min ye jaabi ye o bilara ka mars kalo ale nata tile 23 kɔnɔ yaasa jaabi ka se ka di min ye ASEP ka bataki kɔnɔna Fala ye ko kiiri wɛrɛ fana tun bɛ n'o ye kunnafonidi gafe min n'o tɔgɔ ye ko Sud Hebdo n'o ɲɛmaaba ye Sega Jabate k'o fana ka kiiri tun bɛ ale ni Karaɲɛrakaw fana bɛ ɲɔgɔn na k'o fana bilara ka taa bila avril kalo ale nata tile 13 la ASEP ko sa k'a b'a ɲini gafetigiw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka to wuli ka jɔlen tuma bɛɛ yaasa ka se ka baarakɛ ɲɔgɔn ninnu k'olu dɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ ko in na min ye secrétaire à l'information ye ani communication o de ye sɛbɛn in fa siri Fala ye k'a di an ma. Bamakɔ kɔnɔ bi gasoil ɲini ale wuli ka jɔ tabaw bɛ sen na Fala ye min ye nin tile laban in na kɔni ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka gasoil de ɲini n'o y'a sɔrɔ essence bɛ station na Fala ye gasoil kɔni Bamakɔ kɔnɔna na ale tununnen don pewu maaw ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɛ sa k'a ɲini fan caman fɛ station kelen-kelennin minnu bɛ yen n'a b'olu kɔnɔ Fala ye maaw bɛ taa u jɔ olu da la a kɔnɔnalen don ni sɔngɔ yɛlɛma ye bi moto taxi tigiw fɛ yen nka olu ta ma dɔw la parce que sabula moto taxi ale ye essence ye o ale sɔngɔ man ka yɛlɛ dɛ ale taji essence ale sɔngɔ man ka yɛlɛ gasoil ti k'ale la olu kana don o la u k'o dabila o man ɲi caman di ko an n'aw ka maaw a ye sɔngɔw t'u nɔ la cɛw yaasa n'an ka bɛn maaya la sabula seli setɔ don Fala ye min ye sotarama caman ye k'o kɔni jɔlen don nin waati in na sabula taji yɛrɛ a ti ka ye o la sa maa caman y'a yira sa k'a fɔ i bɛ soli ka wuli de kelen-kelennin minnu bɛ bɔ i ka sigida la ka se ka olu ta min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ taji ko kunna taji ladani ko kunna u ko ni Ala sɔnna ma ko taji dɔ bɛ sɔn ka bɔ bi ko maaw kɔni bɛna a sɔrɔ nka komi a tɛ yen a gɛlɛya de bɛna kɛ min ye a tɛ yen yɛrɛ n'a bɔra maaw bɛ hira a kan wa a bɛ tunu an bɛ dugawu kɛ Ala k'a tajiko nɔgɔya kajolokaw fɛ yen Fala ye dugudenw ko ko taare ko ka wolomasiri tabaw fo k'u waleɲuman dɔn min ye armée ye k'a ye baaraba de kɛ Kajolo n'a marabolo ni Lulu ni fanfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na bi olu ka dɔgɔfiyɛ min tun bɛ yen n'a jɔli baara kun banna pewu ni maa kun tɛ se ka taa kɛnɛ kan n'o y'u ka dɔgɔdunya ye Nimbugukaw fɛ yen Fala ye ko alhamdulilayi ko baaraw daminɛna Nimbugu cɛna muso min ye Lulu ni marala ye bɛɛ lajɛlen ka karayogow ta Fala ye an ka sɛnu an ka namasanu ani an ka lemurubaw n'an ka yiriden tɔw Fala ye an ye sugu sɛgɛrɛ hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye taa tugu Bamajɔlen jugawale kɛbaw la nin waati in kɔni na dɔgɔ bɛ ka se ka jɔ k'u bɛ Ala fo ka Ala barika da min ye juma tɛmɛnen ye mars kalo tile 6 Fala ye k'u sera ka dɔgɔ jɔ min ye baara ye a kɛra taa ni ka segin ye dugudenw bɛɛ lajɛlen ka hakilatigɛ kɔnɔna na sabula sunkalo setɔ don n'i ma taa i ka minɛnw ta Fala ye a ka gɛlɛ kosɛbɛ wa min ye dugudenw ye fana o y'a yira sa k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye n'o sigira sen kan olu fɛ yen Ala ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ Fala ye ko a kana dogo maa la ko bɛɛ lajɛlen ka u fo k'u waleɲuman dɔn wa o ma dɔw ma dɛ sira ninnu bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsilen n'u fɛ su ani tile Bugunikaw fana fɛ yen dugumisɛn caman maaw y'a yira sa Fala ye k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna min ye Bamajɔlen jugawale kɛbaw ye u tununnen don pewu armée ye baara min da u kan olu fɛ yen o ma dogo maa si la ko a caman yɛrɛ bɛ bi u ye marifa bila koyi k'u ye marifa bila u bɛ k'u yɛrɛ ɲini k'a lajɛ bi sa Buguni yɛrɛ marabolo la sa degun min bɛ yen bi o ye maaw ye Fala ye minnu de bɛ t'u sigi damandaw la ka maaw jateminɛ n'i ye dama ta ka don mobili kɔni kɔnɔ ka sanu k'i kun olu b'u ka maaw wele ka jan da i ɲɛ k'o kɔni bɛ yen Ala ko tiɲɛ o bɛ yen ko ka o de fɔ faamaw ɲɛna sisan u ka fɛɛrɛ tigɛ o de la
damandaw yɛrɛ fana bɛ se ka lakana cogo min n'o tɛ ko bingali minnu bɛ yen bi hali min kɛra dɔgɔkunjan tɛmɛnen fala ye ko wolomasiri tabaw y'a dɔn k'a fɔ ko bamanjɔni ka walekɛbaw tɛ dɛ siratigɛlaw de don n'u ye kariba ninnu kɔni falen damandenw na fala ye fo ka tulu ka sanu bɛɛ b'u kun de wa yɛrɛ dun bɛ sigi damanda la ye k'u lajɛ fana ka baaraw la donc an bɛ dugawu kɛ armée ka baara ala k'a tɔ ɲɛ a bolo min ye gawukaw fɛ ye fala ye olu ka nafɛn feere sugu ko a fan dɔ dira maaw ma ka se ka feereli kɛ a la han min ye sugu in ye a bɛ senna a jɔli bɛ senna a mɛnna yɔrɔ minnu banna sa préfet ni sous-préfet ale ni mairilakaw u y'a yira sa ko baara kɔni bɛɛ lajɛlen ma ban sugu la pewu nka a ka kan nin waati in na u ka nafɛn feerela dɔw la sigi fala ye yaasa maaw bɛ se ka sanni kɛ cogo min na baara tɔ kɔni sa k'u bɛna ɲini entreprise fɛ a k'i teliya joona baara in bɛ se ka ban cogo min maɲinankaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ maaw ye tezereli sarali la yaasa cogoya min na u bɛ se ka o sara sabula o de bɛ kɛ ka sigida yiriwali baaraw kɛ nin y'a dɔgɔkun kelen fala ye maɲina cercle kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya bafula bɛ cercle kɔnɔna maɲinakaw fɛ yen min ye waleya in ye denmisɛnninlakaw u wulen don k'u jɔ ka to ka min ye tezereli sara fasodenɲumanya musaka do fala ye a bɛ se ka yiriwali kɛ sigida fana na mairelakaw y'a yira sa k'a fɔ ko tezereli yɛrɛ de kɔni olu sinsin yɔrɔ ye wa a b'a to fana u bɛ se ka baara caman kɛ sifinnakaw ni kunnafonidila minnu b'u fɛ yen n'olu ye nin baara in kɛ k'u dɛmɛ a la kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'u b'olu fana fo nka min ye maɲina yɛrɛ dugu kɔnɔna ye fala ye ko gɛlɛya caman bɛ yen min ye taxi in ale sɔrɔli la wa ko halisa ko dɔ ka fara a kan an balimakɛ ani an ka fasoden fala ye n'o ye professeur Abdulaye Jimde ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ han diɲɛ seleke naani ka jɛrɛjɛkulu min bɛ ni maa 15 bɛ ta min ye ɲininiw ni fɛnw sira ye sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛ seleke naani ɲɛmaaba yɛrɛ ye o maa 15 an ka professeur Abdulaye Jimde bɛ a la maa min don a jɔyɔrɔ ka bon ɲininiko ta na sira fɛ siyansi fala ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri a y'o kɛ jɔnjɔn caman a y'olu salo diɲɛ kuru kara fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na sa minisiri bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ko ka foli ni tanuni ka ɲɛsin an balimakɛ ma k'a yira la sa k'a fɔ ko jamana kɔni b'a kɔ baara min n'o kalifara la nin ye ko ala k'a ta fanga ko a la sabula mali kɔnɔ ani mali kɔ ka fala ye nin kɔsa in na ale ka ɲininiw u kɛra tare hali lamɛrikaw yɛrɛ olu ye jɔnjɔn dɔ d'a ma kɔsa in na an bɛ bɔ yen an bɛ taa min ye kɛnɛya bankun ka fala ye ka se ka maaw furakɛ k'u lajɛ k'u furakɛ fufalaki o de kɛra sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kɛnɛya ni adamadenya tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna fala ye n'o ye colonel major Asa Bajalo ye ale kɔni taara kurumo karili kɛ kunungo sunkalo kɔnɔna yɛrɛ la koyi min ye colonel major ye a n'a ka baarakɛlaw u jiginna lafiyabugukaw fɛ Bamako min ye furakɛli fufalaki ye n'a kan ka sigi marabolo ni an ka Bamako fan bɛɛ lajɛlen na ka taa maaninfinw wele bana minnu b'u la fala ye a kɛra jabɛti ye o a kɛra hypertension ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o k'i filɛ ka tila ka musaka ka tila ka fura ta ka d'i ma fufalaki Bamako ale sigidaw bɛɛ lajɛlen na n'an ka marabolo kɔnɔna na baara in sa min ye colonel major ye a ko ko jamanakuntigi ka laɲini don han k'a kɛ kun ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min sango t'a la fala ye maa 15 ni 600 u ye olu de sɛgɛsɛgɛ min ye maa 6000 ni 600 ye u y'olu ta k'olu ka furakɛli baaraw kɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fasodenw caman ye u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bana min b'u la sabula maa caman sigilen don ten fala ye i t'a dɔn min b'i la Asa Bajalo sa a ye maaw wele u kana nin baara ninnu kɛ n'i nana i na lajɛ min b'i la o na f'i ye a y'a yira sa ko sunkalo solidarité in ko hakilina don hakilina b'a to fasodenw u yɛrɛ b'a se ka dɔn ko ɲɔgɔn dɛmɛ ani ni kɛrɛfɛden kɛrɛli a bɛ tali kɛ o la ka se ka baaraw nɔgɔya maaw bolo kuma tɛ nin waati min na bi degun bɛ maaw ka fala ye kɔnɔguwan bɛ maaw la ni nin sera ka sigi sen kan ka mɛn a ka fisa min ye bana caman ye banabaatɔ caman olu na se ka furakɛ fufalaki sunkalo solidarité ale hukumu kɔnɔna na a ye dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen sa min ye bana fala ye n ko dɔgɔtɔrɔya ja de ye nin ye e ɲɛ t'a yɛrɛ la de Asa Bajalo kɔni ne ko a tɛ sɛgɛn dɛ a kun tɛ Kayi o don o a taara fana Banɲangara Janjo la ka tila ka na nin kɛ kunungo tuguni an b'a fo fala ye wulikajɔ ni cɛsiri la baara kɛcogo ɲuman na ka minisiriso kɔnɔna ne ko u tɛ se ka komi ɲina maa caman ye dɛmɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye dɛmɛba ta ka di maaw ma fala ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo t'a ta ka kɛ sunkalo kɔnɔna na dɔrɔn dɛmɛ min kɛra nin na yɛrɛ u ma k'ale la o n'u y'u fila fara ɲɔgɔn kan degun dɔ bɛ dɔgɔya o yan'u ka taa fɔ ko u bɛ octobre kalo kɔnɔ k'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo ye u k'a kɛ sunkalo ye a bɛɛ musaka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka lafiya o kɔni ye anw ka miirina y'a ko la n'an bɔra yen
an taa Gawo fala ye ko ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye drogue n'a ɲɔgɔnnaw olu tali kɔlɔlɔ min bɛ o la yaasa fasodenya ka sinsin Gawo kɔnɔna na sa min ye mara ni kunnafoni ale barokɛnɛ min b'a to sifinnakaw bɛ na ɲɛfɔli bɛ k'u ɲɛna u ka kɛnɛya ko kan siniɲɛsigi ko kan u yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ ta cogo min na faso kɔnɔna na min ye maa minnu ye nin kɛnɛ in sigi n'o ye sifinw ka tɔnw ye u ko a kɛkun ye min ye denmisɛnnin ɲuman ka se ka sɔrɔ min bɛ se ka kisi drogue a n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔlɔlɔw ma Kucalakaw fɛ musow ka furu joona ale ni npogotigininw bɛ degun min sɔrɔ u ka furuso kɔnɔna fala ye o jaabi san 2025 ko bɔra ka bin min ye bin kɛra musow ka fala ye siɲɛ 37 Kucalakaw fɛ yen furu min sirila jagoya ni fin na npogotigi minnu ma san 18 sɔrɔ o kɛra furu 131 ye Kucalakaw ka nin jaabi min dira kun marisi kalo hukumu kɔnɔna na min ye muso ni du ni muso ani den ni du bolofara min sigilen n'o ye o de ye nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen di ka fɔ maaw fana y'a yira sa Kucalakaw fɛ fala ye k'olu ye wulikajɔ kɛ koyi k'u y'u jija min ye furu 3 kun kan ka sa olu y'o furusa bali min ye ka fɔ maaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko maa caman bɛ yen bi olu tun tɛ sɔn u denw ka taa kalanso la u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu ye u ka se ka sɔn o la sa muso tɔgɔla don min sigira Kucalakaw fɛ yen nin baara ninnu olu de kɛra ale kɔnɔna na an bɛ to ale Kucala kelen na fala ye sindimi bana bɛ muso minnu na fana ka se ka olu fana furakɛ o baabu fana sigira sindimi bɛ se ka ban cogo min ani ka se ka kunbɛn cogo min na waleya in kɛra marisi kalo tile 7 école de santé espoir ale kɔnɔna Kucalakaw fɛ yen a kun kɛkun ye sa musow ka sindimi fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na min ye musow tɔgɔla don a bɛ tali kɛ o hukumu fana kɔnɔna na Segu faso danbe kɛnɛ fala ye min ye centre kɔrɛ ye ale y'o sigi centre kɔrɛ ale bɛɛ lajɛlen wele Segu sifinw bɛɛ lajɛlen ministre bɛ Segu ni dɔnko kunna min ye sibiri tɛmɛnen ye fala ye kɔrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana faso danbe kɛnɛ kan denmisɛnnin 600 kalandenw na min ye dugudenw ye kabilatigiw ni ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen nana laɲini tun ye mun ye ɲɛfɔli ka k'u ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Zumana Kanɛ ka bɔ Buguni ka bɔ Fanakaw fɛ fala ye ale tun ye kumatigi ye min ye Jibril Gise ye ale tun ye dalaminɛ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye an yɛrɛ ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka maanifinya kɛcogo min ye maanifin yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'an bɔra yen an bɛna CICB ale kɔnɔna na CICB kɔnɔna fala ye maa minnu kan ka na feere kɛ gouvernement ma fala ye k'u kana ni u ka minɛn dɔw ye maaw bɛ se ka olu ye cogo min yanni gouvernement ka sanni kɛ o la sa k'a daminɛ marisi kalo tile 4 na ka taa kun fori bi fala ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan sa n'o ye an ka k'an yɛrɛ fɛnw fɛ maa minnu bɛna na minɛn minnu feere gouvernement ma fala ye musolaka minnu bɛ yen n'o ye umu ye ni olu ye tobilikɛla ŋanaw ye fala ye lotalitigiw olu y'an ka maaw ye dɛ olu kɔni ne ko mura fura b'u la ani grippe an tila ka umu ɲininka mura fura b'a bolo kebab m'u cɛla ye kunun fala ye a ye min sɔrɔ sa ka maa minnu ɲininka umu yɛrɛ b'a la n'o Fatumata Tarawele b'a la umu Danbele b'a la ani umu Tarawele yɛrɛ ni ale ye vieux marmite tigi ye fala ye u ye min sɔrɔ ka fɔ keba ye an ka jɛ ka muso 3 in lamɛn. An bɛ agrotransformation de kɛ an ka fɛn fɛn n'a bɛ sɛnɛ an fɛ yen an b'a essayer k'olu bayɛlɛma k'u kɛ produit ye minnu utiliseli bɛ se ka teliya an bolo saniya kɔnɔna na an bɛ fonio précu kɛ o ye fɔyɔ ye an bɛ juga précu fɛnɛ kɛ an bɛ cɔgɔnmugu bɔ an bɛ poudre instantanée kɛ bisape ni gingembre o y'an ka jumuguniw ye dabilenni ale ni ɲamaku la donc a arôme bɛɛ b'a la i dan dɔrɔn k'a kɛ verre kɔnɔ ka ji suma ou bien jikalan k'a la an bɛ wosomugu fɛnɛ kɛ ale ni mangoro tulu ale ni situlu ɲagaminen ni huile végétale wɛrɛw ye i n'a fɔ carotte tulu papaye tulu koko tulu ale ni amande an b'a fɔ dɔrɔn déjà an bɛ ka baara ɲumanba de kɛ n'o y'an yɛrɛ ka yiridenw bayɛlɛmali ye k'a yira k'a fɔ u bɛ bɔ état brut min na forow la a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ caman ye donc an b'a ɲini dɔrɔn gouvernement ka se k'an dɛmɛ k'an dɛmɛ ni jumɛn ye déjà u ye ka min kɛ o ye belebele ye n'o ye commande publique in ye k'a se k'an ka produit don ba la maintenant côté financement fɛnɛ u k'o yɔrɔ fɛnɛ lajɛ pour que an bɛ se ka bɔ production artisanale na a bɛ se ka semi industrialiser cogo min na ani minnu ta fɛnɛ ye semi industriel ye o bɛ se ka industrialiser cogo min na o b'an dɛmɛ kosɛbɛ. An bɛ yan nɔ marché public cadre kɔnɔna na État ye bonyaba dɔ kɛ ka ɲɛsin artisan maliyɛnw ma fɛn min ye an ka accès ye marché public kɔnɔna na
a marché nun caman kun ye international de a caman kun bɛ bɔ kɔfɛ kana alors que an bolola baarakɛlaw bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka nin caman kɛ donc ni an ka kunnadiya ba ni chance ba ye président kura min b'an kunna sisan ka valorisation de la consommation locale ani an ka Made in Mali bila valeur la ka an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw ta k'u don ba la État yɛrɛ bɛ ka sanni kɛ jamanadenw kun o kɔni ye jamana ka ɲɛtaga nin ye an musow n'an denw ka ɲɛtaga ani développement économique des pays aussi a bɛ tali kɛ o bɛɛ kɔnɔna na doléance kelen min fɛ fana k'o da an ka ɲɛmɔgɔw tulo kan ni nin marché public in bɛna di mɔgɔ minnu ma a kɛra cogo cogo bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ a candidat de sélection bɛna di entreprise minnu ma a ka d'an ye sélection ka kɛ transparency kɔnɔna na a kana kɛ cache-nez ko ɲɔgɔnna ye pandémie wagati anw bɛ yan kun min na u ye demande publique ko min kuma fɔ anw y'a ye réseaux sociaux de kan donc sisan Mali bɛ refondation min kan k'a ɲini anw kɔni bɛ yan vraiment jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ko n'u wulila su anw b'u kɔ n'u wulila tile anw b'u kɔ mais jɔyɔrɔ ko ni jɔda ko don diɲɛnatigɛ la pour ka jamana kɔrɔ don anw bɛ yan kɔrɔ donni o min na a ka d'an ye nin ye musow ka wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o négociation kuma passeli la an partenaires bɛɛ lajɛlen fɛ musow ka jɔyɔrɔ an'u ka hakɛ pour que a ka se ka ɲɛ a cogoya la musow kan ka bila jɔda minnu na kumaw décision bɛ ta yɔrɔ minnu na a sun kɔrɔ musow ka kɛ listiw kan liste minnu b'a permet an bɛ se ka bɔ kunnafoni jɛlen kalama transparency la fana k'a lajigin ka se an ka différentes coopératives ma ayiwa ni jamana kan ka fɛn san min kan ka kɛ ka jamanadenw balo o ka san an yɛrɛ kun dɔ ka bɔ fɛnw santaw la kana ka bɔ kɔfɛlaw la au lieu de an ka continuer ka wali économie soutenir ka wali jamanaw soutenir n'u ye an yɛrɛ ka cɛsirikɛlaw an ka baarakɛlaw soutenir musow de ka ca o dumuni bayɛlɛma la donc a bɛ dɔɔni fara Mali bɛ refondation min tagasira ɲinini pour que ka taa an ka souveraineté la ni jamana dun ka fa sabatili ye ayiwa musow ko k'a ko kɛ jɛlenya ka dɛ fala ye k'a kana kɛ cache-nez ta ɲɔgɔnna ye k'an wele ka tila k'an lajɛ k'an bila ka taa ten an ka dugawu kɛ nin sen ta a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna seko ni dɔnko kɔnɔna fala ye ministre Mamu Dafe ale ye kɔnɔwarikaw ka sorofe kɔnɔ n'o wele ko Mama Afrika ale y'o bisimila n'o ye Aïcha Kone ye Aïcha Kone ale kun nana Mali la fala ye min ye Bongana Mayiga ka soma yɛlɛmali a nana ka na o sangafo la janaja yɛrɛ kɛra a ɲɛna a nalen sa sangafo baaraw bannen tile 7 o ji bɔnnen kɔfɛ fala ye a taara min ye ministre Mamu Dafe fɛ ka na f'a ɲɛna k'a ye dɔnkilida asimila a nana ka na o ɲɛfɔ o ye o bɛ se ka lase o ma cogo min na min ye a ka kuma filanan fana ye ko ka ɲɛmaw fo u ye tasibila min kɛ Bongana ye an'u y'a ka janaja kɛ hukumu min kɔnɔna na k'o diyara ale ye o bɛnna a ma ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la Bongana ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ko sabula n'i y'a mɛn Aïcha Kone ko Bongana don han a daminɛ k'ale tun bɛ siran hali mikoro ɲɛ ko nka ko Bongana de y'ale jajɔ fo kana ale kɛ dɔnkilidala ye k'a to RTI orchestre ale kunna ministre Mamu Dafe a ye Aïcha Kone fo k'a waleɲuman dɔn a ka nali la ale fɛ yen ka na a fo k'a waleɲuman dɔn ani a nalen min ye Bongana ka janaja ale kɛnɛ kan ko ka foli ta ka ɲɛsin a ma fala ye ko mototigi dɔ ale fatura Bangonikaw fɛ nin kalo in tile 6 min ye kamalen ye eko a mana yiri dɔ nɛgɛ dɔ de gosi wa min ye nɛgɛ in gosilen ale tila ka taa yari mobiliba dɔ natɔ kɔrɔ o fana y'a seri k'a bɔ k'a bin min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna sa sabula a yira k'a fɔ ko min y'a fatogo a cɛ juguyara kosɛbɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye Niger kaw fɛ yen
Nigeri wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ bɛ tawakaw ka pankurutigi kɛnɛ kan u ka dugu dɔ don bi kun bɛna taa kɛ yen nka min ye wolomasiri tabaw ye k'u wulila k'u jɔ caki ka wulikajɔ in k'ale bali min ye siganama 5 ɲɔgɔnko u ye olu minɛ Bamajɔle kɛbaa dɔ u y'olu fana fa wulikajɔ in senfɛ gouverneur min bɛ tawakaw fɛ ale de taara ɲɛda kɛnɛ kan k'a lajɛ wolomasiri tabaw sera ka baara kɛ cogo min na Niger wolomasiri tabaw Senegalikaw ka tajibɔ jɛkuluba min bɛ n'o ye Petrosen ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nkalonfin bɛ ka da k'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ko dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan ani gazi ko nkalon do bi nkalon do sini ko gazuwali o gazi o Senegalikaw kɔni fɛ Falaye ko tama wo sɔgɔlen ma fara a kan wa ko a ma dɛsɛ fana Guinée ni Libéria ni ɲɔgɔn cɛ min ye Guinéenw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u kun ka drapeau min ye Libéria drapeau ye Falaye o kun tulen no yɔrɔ min na k'u k'a lasegin a nɔ na sabula a yira k'a fɔ ko drapeau in bɔra kosɛbɛ kisiɲɛnɛkaw olu fɛ yen min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ k'o fɛ sa olu kɔni kun ye drapeau bɔ yɔrɔ la sa ka na n'a ye yɔrɔ dɔ la u y'a yira sa ko ka taa n'a ye min ye ba min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Makona a taa n'a ye o masuna na sabula ko a sigiyɔrɔ kɔrɔ o ye o ye Marokukaw y'a yira sa Falaye ko nin waati in na min ye olu ka dugu kɔnɔna ye denmisɛnninw ka nɔnɔmugu dɔ bɛ yen ko nɔnɔmugu in man ɲi o la sa ko ka welewelema dabila u ka dugudenw ma u k'u kɔlɔsi nɔnɔmugu in na wa min ye nɔnɔmugu in ye a ka bɔ feereli yɔrɔw la pewu yaasa sɛgɛsɛgɛliw ma ban tuma min na a ka lajɛ n'o tɛ nin waati in na ko fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a dilannen don cogo minnu na o tɛ fulaw ka nɔnɔ ye dɛ misi de bɛ fulaw ka nɔnɔ dilan ninnu da dilanlen don cogo di Falaye bactérie serililendi o fana ye mun ye tuguni ani bacillus k'olu de bɛ a la k'o ma ɲi denmisɛnninw ma ko k'a bɔ sugu la pewu maa maa bɛ yen n'i kɔni y'a feere den nɔnɔ in feere Falaye k'i bɛ ɲangi Maroc dɛ Tunisie kiiri tigilamaw k'a fɔ Tunisie jamanadenw Falaye u ka jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka pankurutigi kɛnɛba n'o ye Tunis Carthage ye k'u bɛna n'a bonya k'a kɛnɛ fɛrɛ kosɛbɛ u ka dinar wari miliyari 3 dollar miliyari 1 k'o de bɛna don pankuru in na yaasa a ka se ka min ye k'a daminɛ maa 5,000,000 la ka taa se 18 ma a ka se k'o ta ka bɛn ni san 2031 san ye baara in jɔli sa ko a kɔni bɛna daminɛ wa min ye u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o olu kan ka falen maa tɛna na jigin olu la u bɛna o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu yaasa baara in ka se ka kɛ u y'a yira sa ko société minnu kɔni y'a baara sɔrɔ Falaye k'u ko ni musaka kɔni binna don min k'a daminɛ o don na san kelen o b'a sɔrɔ olu tilara han ko sabula maaw sera ka teli bi Liban olu ka wasabulon maaw y'a yira sa k'a fɔ ko wasaden kalata min kan ka kɛ mɛkalo la ko k'o bɔ a ma fɔlɔ ko k'a bila san 2 la ni basigi nana waati min ko n'o tɛ ko Israel bɛ ka fa bɛ kɛ wo ye Hezbollah ko Hezbollah min ka surun Iran na k'u bɛ k'olu de ɲini u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nabil Berri ye ale ye kibaruya in bɔ ka bi ko ka kalata bɔ a ma min ye gasoil ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikɛw fɛ Falaye k'a litiri kɛra euro 2 ye min ye Faransi yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa u y'a yira k'o kun famana ka kɛ kabini san 2022 san k'u kun ma deli ka nin ɲɔgɔnna ye station 900 ani 413 min b'u fɛ bi ko n'olu bɛ baara la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a sɔngɔ yɛlɛ kabini février kalo tile 17 ko in kɔni daminɛna santimu 28 ko o de farala no taji sɔngɔ kan bi Faransikɛw y'a yira sa k'o ka gɛlɛ gouvernement yɛrɛ y'a yira sa ko ni Ala sɔnna a ma u na fɛɛrɛ ɲini maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani ka sɔngɔ la kɔlɔsili kɛ Faransi fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ pétrole ka kɛ ni Iran ale ni Israel ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ye Falaye dollar wari 120 ko pétrole barigon kelen ye k'a kɛra o ye kabini a bɛ 50 la ka na kɛ 70 ye ka kɛ 80 ye ka kɛ 100 ye sisan nani yɛrɛ sɔrɔ 120 na kɛlɛ o y'a sababu ye min ye kununko ntɛnɛn ye sa 100 siradala 17 buruburu 4 o de farala kan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko jɔrɔna bɛ maaw la kosɛbɛ sabula min ye Detroit d'Ormuz ye Falaye ko n'ale ma dayɛlɛ k'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula ko Iran kɛlen don k'i kasa k'o kan kosɛbɛ o la sa min ye Donald Trump ye ale ko Iran kɛlɛ banna han k'a kun kan ka cɛdenw bila min kɛ ka taa dugu ma k'o na kɛ tuguni k'olu kun bɛ ka min ɲini k'olu y'o sɔrɔ ko wa fana k'a b'a ɲini jamanakuntigi kura fɛ min sigira ko k'i bɛrɛ bɛ ale ma han ko k'i bɛrɛ b'a ma Iran fana ko k'ale ma tila i tɔ la fɔlɔ dɛ nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Putin ninnu ye olu y'a yira sa k'u bɛna n'a lajɛ cogoya sugu bɛɛ la min ye Genève kaw fɛ yen alamisa nata in u ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ
kabla fan fila bɛɛ lajɛlen ma ban kuma ma min ye Trump maa min kan ka taa sigi o tɔgɔ la o ye yamaruya di Iran fana y'a ka yamaruya di Irisilakaw ni Sini jamana ɲɛmaaw ma k'an k'an sigi k'o lajɛ nka yan'o cɛ kisɛtiw bɛ to sen na dɛ wala coupe du monde min kan ka kɛ san 2030 ale ɲɛbila baaraw kɔnɔna na kabini kununko ntɛnɛn FIFA maaw cunna dɛ k'u bɛ ka taa yɔrɔw lajɛ jamana saba in na maa minnu kan ka o bisimilali kɛ sa o ye Espagne, Portugal ani Maroc u y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni bɛ munumunu salo la fɔlɔ u y'a daminɛ Portugal ni Maroc la ni Ala sɔnna a ma u na munumunu salo tɔ kɛ n'an seginna ka na so basketkɛkɛnɛ min bɛ Kulukoro denmisɛnninlakaw tɔgɔla Falaye ale kurumu karila mars kalo tile 8 min ye yɔrɔ in ye sa musaka bɛ bɔra Jeanne of Africa maaw kun ni olu ye Fédération Malienne de basketball maaw olu dɛmɛbaaw ye n'o y'a sɔrɔ musaka min donna la o ma fɔ maa ye terrain kɔni k'a ɲɛna kosɛbɛ Falaye k'a ɲɛna koyi ko ɲɛgɛ b'u bolo ye ko yɔrɔw bɛ yen ni lafiya yɔrɔw caman b'a la wa min ye basketkɛ terrain yɛrɛ ye fana ko peut-être n'u y'u ja ni sen Kulukorokaw fɛ yen dɛ wa k'a bɛna to Kulukoro min ye denmisɛnnin ɲumanw ye u ka se ka basket fana kɛ hɛrɛ ni baden na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a la cogo min na Fédération Malienne de basket k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la Jean Claude Kulubali a n'an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Bubel Konate olu bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na Falaye min ye basket yɛrɛ fana n'an ka musow fana bɛ k'u labɛn coupe du monde o éliminatoire hokumu kɔnɔna na cɛlakaw kɔni ye faris fɔlɔ tɛmɛ fɔlɔ filanan an bɛna an sigi k'o kɔnɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la Jaba Siribe k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fɔ ka sori Kɛmɛso Bayiba mairie de district Amadu Gasama min ye Seydou Sakɔ ye Jalafarakaw fɛ k'ale fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Dɛnɛngarakaw ka Madu k'an b'a fana fɔ Falaye est-ce que an tɛ bɛnkɛ bila ka taa ko anw ka ko k'ale ma foyi faamu ko dugu bɛ se ka kɛ tan cogo di mɔgɔw bɛ wuli ka t'u débrouiller de n'an m'an débrouiller bɛnkɛ an b'a kɛ cogo di caman Diko an b'a fɔ Falaye ale ye moto taxi bolila ye a cɛsirilen don kosɛbɛ filaninw fa don an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka filaninw balo Ala k'u na kan diya k'u dahirimɛ nɔgɔya a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kɛra sɔnna ma. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45